Kani shi bango marama ko mana abal maka ibadara fa mina tedo ala ka sanan moy ala ka bisha ala ka antara ni kenen da amanga fadda su asayidi sherifu usman marada idra ala ka ara kana ala kamala jamana fa amriki jamana fa ala ka ina se gama malla ala ko kani bismillah subhanallazi sakamana azza wa kunna lahu muqtadina ya allah ya allah ya hayy Eka filmini amano ko. Hey.
Coba tadi apa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah. Wala an bɛ karamɔgɔ fo a ka taama la ala ye a ɲuman se an ma yan cogo min na ala k'a ɲuman segin o cogo rɔ an bɛ dugawu kɛ nin kɛ a ye ala k'a fɔ k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn ale yɛrɛ mɔgɔba de don mɔgɔ tɛ bonya i yɛrɛ de kɔ ni ye mɔgɔ bonyana i yɛrɛ de don adamaden kɛwale de bɛ mɔgɔ de nɔrɔ i la bon an ma ale dɔn ni kɛwale juguya ye depuis salon a bɛna fɛ yan ani a bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ye wa ni ala ye ɲinan ta nali latigɛ an fana bɛ foli kɛ ala an foli k'a de o ye assalamu alaikum Abbiamo temi mannaggia solo nasa che c'è solo الله الرحمن الرحيم آمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام وبركاته دكتينا موراي نعم بقولينا أم بوبا مانا بسم الله عليك نكم سمع كابين على مصدوما والله وكلو كلتان ناني ساكلو تان فلانا سامبا فلاني مغاني سبا سمره بوبا مانا يي أنغا جوكودي والله يامبي أنغا نبوي أنتي جوينا نيرا لايا والله كانوا دي سمره ما كانوا شيتا ميمبو وي مغو من كانوا على كما والله ودو على كما كانوا بيجي نوروي كدواني جلاب بيت اللاهرة سمره والله رب نغا جلي جي والله وبايرا على كما كانوا نورو بيجير نغا مغو ولا مي فولو كا فولي نشي جينيسيما نعم ولو منو كبارو بلا كنغو لابي كبارو بلا كموتو تا كا إسانجي كو كونو سمع كاتانغو مي فو بو فلا بودالا والله ni nunu ni bolla mutu la ni corner ni mutu ronfleli gribuga no fayba do ko alabe wallahi mani tubi di ni ma ko antubira wallahi anye mutu boli ya bar no fe ka boli ngoni no fe wallahi ka boli ya bala no fe samare ala ma so ka anfaga wallahi anglela ka mutu boli ya cornetiki no fe ha dokotoro fakka o yan tubile wallahi wa bankishi gongo minnu dalen fila farikolo la samare an ɲɛdigiw kɔnɔ wallahi a tulo kɔnɔ ni dalilu ye a bolo jɛni lahara ya Allahu akbar ni dakun wɛrɛ ma ye nafiyu f'a kɛra ala ɲɛda kama a diɲɛ tɔɔrɔ ni lahara tɔɔrɔ
ala bi dobo bela ay wallahi toro nungama eli chen ambi jeunesse fu o ko fe ka ambala ka fu no o ko fe ka demiseni fitini munu ma zengoro ya ufu wallahi ala kira nana ni dine sare muso ni demiseni ni kira dem wallahi angara boy dara nana ni dine anveya muso ni demiseni nya dem wallahi o ka kalande nana ni dine afasola ya sare muso ni demiseni nya dem wallahi kene nga ni shi jamangele onga keno keneka iba soro shi fi ma bi ne ka baflab wallahi eli chen ni be demiseni fitini sare ko ko bita nya fe demiseni ne boke wallahi ani muso ni demiseni de fon fanati tanye sare wala alni ay bamano nga ko ko maistra soro no ko demiseni ti ko moy ko muso ti ko moy wallahi halni ala ko te naye muso ko ni zimo ko kula sare ala boro wallahi bo halni ala ko te ni muso ko kula ba soro barka do ni biyola parce que ambala ko bu yana ala fe wallahi foni muso mi ayere to ya eli chen o kuma mi befu kaza tan anga bo bamana dugutigi wallahi nin kene nga yamba fu sare bo bamana almami kene nga yamba fu wallahi o ko fe ka anja tu fu o ko fe anga president ya am soro dini president sare bo bamana mba fu anaka tonu wallahi ko fe anga mbo be ami befu wallahi dine tongoro munum biya no bulu fara munum biya dine straka sare anga foli be be wallahi ka fu yidro ala ko wa atasim bi ablillahi jami'an wala tafara wallahi do bo kuma nyi kuma gan fly no ay nyomne akana fara wallahi ay nyomne akana fara wallahi ni mo ya fara o teslamé ay wani mo ma nyomne teslamé sankare dine o dine na duguta ka tura kun ka dine te wallahi ala kire cira bi mana bega here so bega balu here la wallahi ni karamo mi ya siga fe anu ka kuma ma here se ama kafri eli chen o de la on ya fo ay jume ko ka dabal jugu dabla sare no dabla la mi here so wallahi ka java dabla no tura mi here so wallahi ka fursa dabla ndika muso kele million ke me chezi ko dabla wallahi nani dogon numbela ami here so ami balu here la o kuma we kila ka bara de eli chen o nin kene ngaya ka fo na ko ali koro ndo wallahi ani mvamana eli chen mendido sare kabi mbora faya wati la fo sisa haramu matame ngono fe me min dumba boro do masoro to wallahi wali koro ndo mayala ma change ay men jugo koro la wallahi mi saga ka kun furdu na jana me de suba ka fri mo faga ka fura ko kona bebe jana ma wallahi Wara ci kelengele. yani shuka ko ni afole fu wallahi suba ka fri an ve amano wode jagde no chamon bi yela ni tegere fola o bay suba Wara ci kelengele. an ve banu ya no suba ko kuma ko ci de ibini ko mi na ko suba wore amano wode wo suba ko kuma wuli yoro no mangani bi gali sida manga do mesla